An balima internet lamɛnbaaw bi an bɛna video dɔ kɛ ka yira aw la ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'u ka chaîne YouTube créer téléphone na donc an bɛna o kɛ cogo de yira aw la. Tout d'abord i kan ka dɔn k'a fɔ n'a sɔrɔ i ka téléphone connexion dayɛlɛlen don, n'o dayɛlɛlen don i bɛ don Chrome kɔnɔna na, donc i bɛ YouTube site don youtube.com a filɛ nin. Donc i b'a ta kan, n'i y'a ta kan a bɛna tan tɔ. I b'a sɔrɔ tout d'abord i ka adresse email don yan, komi nin adresse email donlen don ka ban, donc i b'a ta chaîne kan. Donc n'i y'a ta chaîne kan, par exemple an connecté non nin chaîne kan sisan, i bɛ fɛ k'ale chaîne YouTube créer, i bɛ cliquer tɔgɔ nin sanfɛ, i bɛ sɔrɔ ka ta votre chaîne kan, votre chaîne filɛ nin, donc votre chaîne i bɛ cliquer o kan. Ni cliquer o kan a bɛ i ka chaîne tɔgɔ yir'i la, donc n'i fɛ ka chaîne tɔgɔ min don, n'i bɛ fɛ ka chaîne tɔgɔ min don i bɛ sɔrɔ k'o don. Par exemple nin chaîne tɔgɔ filɛ FO Alpha, donc i b'a ta créer alaw, i b'a ta créer kan, donc n'i y'a ta créer kan a bɛ chaîne créer 100, donc nin ye chaîne créer, tu vois tɔgɔ filɛ FO Alpha, 0 abonné et 0 vidéo playlist fɛn t'a kɔnɔ. Donc de là i bɛ se ka video bila sisan i sagola video bila. Donc an ka video nata la an bɛ configuration position yira aw la.